alamisa ye avril kalo tile 25 san 2024 aw bisimilai mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Beta anga sanfɛ kalanso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la campus universitaire Kabala mam école mun yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni logelen no campus kɔnɔna na olu bɛ ka laɲini kɛ u y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ji ye ko o tɛ ka sɔrɔ kalanso la kuma tɛ campus yɛrɛ kɔni ma ni écoleden ninnu olu yɛrɛ kɔni y'a laɲini kɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni ko u bɛna o labɛn ka bɛn ni avril kalo tile 27 ye walasa u ka laɲini u bɛ se ka sabati cogoya min na ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ji o de ye adamadenya tagalan ye. Amina an ka kɛnɛya tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna na kunu arabadon avril kalo tile 24 san 2024 o kun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min na a sunkantilen don walasa ka méningite ale kɛlɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya bila k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ladilikan min di maaw ma o de ye ka taa u denw vacciner o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tilekɔrɔla ye ale ni fiɲɛ ko o yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin bana kɔfɔta in sɔrɔ. Sanu ni ale yɛrɛ tɛ fɛn dogolen ye ni an ka ba Maliba ale denbayalen don o la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka marabolomisɛnnin caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye yanfɔyila se ma ka jolo o n'a ɲɔgɔn kɔ caman ni olu ye sanubɔyɔrɔ ye ni olu ye sanubɔyɔrɔ ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko Mali ka sanuko ko o yɛrɛ kɔni t'a cogo kɔrɔ la tuguni. O y'a yira k'a fɔ 1980 ale wagatiw la fɛn min yɛrɛ kɔni kun ye sanu ye ko o yɛrɛ kɔni kun kɛlen don ka nafasɔrɔba o yɛrɛ kɔni don an ka jamana kɔnɔna na ko nka ko nin wagati damadɔ in na ko an ka ba Maliba ko ale yɛrɛ kɔni segila kɔ dɔɔni fɛn min yɛrɛ kɔni ye sanuko ye ko a sɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ ko wagati damadɔ la a yɛrɛ kɔni kun bɛ jɔyɔrɔ 3nan na ko nka kan an bɛ wagati min na sisan ko sanuko ko a yɛrɛ kɔni nana fɔ jɔyɔrɔ 4nan na. Amina meteorologue olu ka kunnafoniya kɔnɔna na ni wagati damadɔ in na u yɛrɛ kɔni ye papier sɛbɛn bɔ min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye tile barika ye ani funtɛni barika ko o bɛna bonya kosɛbɛ k'a daminɛ ka yɛlɛ ka na Kulukoro la fo ka na se Bamako yɛrɛ kɔni ma. O y'a yira k'a fɔ tile funtɛni ta ka bolo o yɛrɛ kɔni kama ko maaw k'u hakili to sifinnakaw ale ni maakɔrɔbaw olu yɛrɛ kɔni na ko ka to ka ji o yɛrɛ kɔni di olu ma ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye tilekɔrɔbɔli ye ko k'o nɛmɛ. ONG International Rescue Committee ale ni a ka jɛɲɔgɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ ko o bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka denmisɛnnin ba 52 ɲɔgɔn kɔ ko olu kisi baloko dɛsɛ ma narakaw olu ka marabolo kɔnɔna na. An bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen olu yɛrɛ kɔni kun bɔla ka marsiba o yɛrɛ kɔni kɛ ka u ka yɔrɔ olu datugu walasa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na a yirala k'a fɔ kunu arabadon avril kalo tile 24 kɔnɔna na ko u yɛrɛ filila tuguni ka marsi kura wɛrɛ kɛ tuguni o y'a yira k'a fɔ bakansi dota a n'a a bɔta k'u ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen barikaden o y'a yira k'a fɔ u bɛ ka marsi kɛ kun min kama ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko mɔgɔ faga ani binganni wale ko o de bɛ ka caya u ka marabolo kɔnɔna na ko o de bɛ ka u bila nin baara kɛ wale in na u ye laɲini ko o yɛrɛ kɔni ɲini fanga tigilamɔgɔ fɛ walasa lakana u bɛ se ka sabati u ka marabolo kɔnɔna na cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sira min yɛrɛ bɛ yen nɔ min bɛ bɔ Zɔngobiya ka taa Paru. Ousmane Sonko ni ale yɛrɛ ye Senegali premier ministre ale kɔni bɔla ka kunnafoniya di kunnafoniya minnu kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana gɛlɛya ani u ka jamana bɛ sɛgɛn min o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ale y'a ye k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni gɛlɛyaw ma bɔ Faransi la o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya in yɛrɛ kunba ko o yɛrɛ kɔni bɔla u ka jamana marabaga kɔrɔ olu kɔnɔna na halisa an bɛ to Senegali ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na Cheikh Babaje a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tala ka kɛ u ka aéroport Blaise Diagne o yɛrɛ kɔni ɲɛmaakura ye. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na a y'a sɔgɔlen to an na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.